Sirifila Jakanso filɛbagaw, foli ale ni waleɲumandɔn, o bɛ lase aw ma aw ka sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. O jaabi de ye ko Ala. An bɛ Ala wele de ko Mari. Mari ma jɔ sabatira ka wuruki ka banban ka taama. An sigi o sigi, an bɛ to k'a fɔ aw ye jɔ, an b'a fɔ aw ye, sabula kuma ɲuman kelen fɔko caman ka fisa ni kuma sintan caman fɔli ye. Jɔ kɔrɔ de ye ko kɛlɛbaliya. Salamu, arabu b'o min fɔ u fɛ yen, o ɲɔgɔnna dɔ de tun b'anw fɛ yan nɔ ko jɔ. O de la ni keyitakɛ ye kulubalikɛ ye, a ye tiɲɛli dɔ k'a kun, a b'a fɔ ko kulubalikɛ, ne tɛ fɛn kɛ e la, sabu senenkunya jɔ bɛ an cɛ. O kɔrɔ ye kɛlɛbaliya bɛ an cɛ. Fulakɛ dɔ ye ko dɔ kɛ numukɛ dɔ la, numukɛ b'a fɔ ko fulakɛ, ne n'e to yen senenkunya jɔ kama. O de ye kɛlɛbaliya ye, sabula an fɛ yan nɔ, an bɛnbaw de tun ye nin don ba la kosɛbɛ k'a fɔ ko n'i y'i senenkun ɲɛji bɔn, ko e tɛ kɔrɔ fiyewu, i bɛ fiye. Ko wa n'i kɔni y'a jeli kɔni bɔnnen ye don o don kɔni, ko don kɔni k'i bɛ fiye koyi, ko tile tɛ bin fiyewu, i bɛ fiye. O de la an yɛrɛw ka denmisɛnninya bɛɛ kɛra ni an senenkun, ni fɛn dɔ y'a tigɛ dɔrɔn, n'a jeli bɛ ka bɔ, ni mɔgɔw ko ko aa, ko jeli bɛ ka bɔ a la, an bɛ fini siri an ɲɛ la ka boli ka taa so. Ɔhɔ, o de tun b'an ka jamana in kɔnɔ yan ka kɔrɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni o si bɛ san 40 na bi ka taa sanfɛ, olu bɛ o kalama kosɛbɛ. Nka hali ni ko tiɲɛna, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kow bɛ se ka bɔ u cogoya kɔrɔ la, sabu an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ ten ko don bɛ cɛ kan, wa habadabada kɔni o tɛ cɛ kan dɛ, cɛbakɔrɔ kan. Ɔ, diɲɛnatigɛ bɛ ten de, kow bɛ taa, u bɛ na, kow bɛ taa, u bɛ na. Ɔ, ko jumɛn bɛ na? Sɛbɛlama mɔgɔw mana na, u ka ko ɲuman kɔrɔ minnu tununna, u b'olu de sama ka na. Ɔ, ni dɔw nana olu kɔfɛ sa, minnu tɛ ka sɛbɛko don ba la, ko bɛ yobo yaba. Ni sɛbɛlama mɔgɔ kelen nana dɔrɔn, u b'o o kow sama ka na. O de la i b'a ye k'a fɔ farafinya, dɔw ye lajɛ kɛ ko fɔ ka farafinya in dabila. Nka Ala ko ko mɔgɔ ɲuman minnu bɛ an cɛma, ni minnu bɛ wuli ka jɔ la diinɛ kunda, minnu bɛ wuli ka jɔ la culture, n'o ye dɔnniya kunda, minnu bɛ wuli ka jɔ la an ka mɔgɔya yɛrɛ la sabatili kɔnɔna na, olu ka fɛɛrɛw an'u ka wulikajɔw kɛra sababu ye farafinya ma se ka sa. N'o tɛ, farafinya lasara dɛ, sabu arabu minnu ye arabukan kalan kojugu kan, n'u ma kalan ka ɲa, olu de nana don an kun na nɔ pɛtu k'a fɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔni i sara ka sɔrɔ i tɛ arabukan mɛn, lahara jɔ don, mɛlɛkɛ min bɛ taa mɔgɔ ɲininka kaburu kɔnɔ, o de bɛ arabukan fɔ. Arijinɛ, n'i ma ɲɛ k'i bɛ don yen kɔni, arabukan de bɛ fɔ yen. Ɔ, n'i ma arabukan kalan la, e na kɛ silamɛ. O l'a to farafinya, olu kun nana ko ba sa. Ɔ, minnu fana ye tubabukan kalan kojugu kan sa, n'olu ɲɛna ko tubabukan kalan kun ye ka veste don, ka karavɛti don a la, k'a sɔrɔ o tɛ jago wɛrɛ ye, o tɛ tubabuya, o tɛ foyi ye. Tubabuw fɛ yen, nɛnɛ de bɛ yen kojugu. O la veste ye fini ye min kɔrɔla ka kala kosɛbɛ. I b'o de don ka karavɛti kɛ ka tila k'i kan siri, fɛɲɛ kana don a la. Karavɛti ko ni veste ko, hakili la a bɔra jamana minnu kana la, tariku wɛrɛ t'a la nin kɔ. Ɔ, minnu nana ni arabuya ye sa, n'olu ko forokiya jɛmanin don, an ka magantagala minnu bɛ taa, bɛɛ y'o seere. I ni forokiya jɛmanin bɛ se ka dɔgɔkun kelen jalen kɛ magan ye, nɔgɔ tɛ da la, sabula dugukolo cogoya y'o ye. Sabula cɛncɛn dugukolo, mɔgɔ minnu ye an ka kɔrɔnfɛlaw kɛ walima u ye narayanfanw kɛ, u bɛ o kalama. Dɔgɔkun kelen jalen, fini jɛman bɛ se ka o k'i la, walima jalamugu jɛman bɛ se k'o k'i kunna ka sɔrɔ a ma nɔgɔ. O la hakili la, olu jɛya, o fini jɛmanin don, o sanga bɛ olu de fɛ. N'i nana o don anw fɛ yan nɔ ko ne ka fini jɛmanin donna ka taa sɛnɛ kɛ bi, sini e ko a na se ka don. N'i ko ne ka fini jɛmanin donna bi ka taa nakɔ sɔn na, walima ka taa n ka gabugu baara la, ga kɔnɔ baara la, sini hakili la o tɛna se ka don. O de y'a to farafinya a saliko caman nana, nka ka kɛɲɛ ni an ka mɔgɔbaw ka wulikajɔ ye, a ma se ka sa. An bɛ an ka mɔgɔbaw fɛn o fɛn y'o wulikajɔ kɛ, minnu fatura, Ala k'olu lahinɛ, minnu bɛ balo la bi, sijan ni kɛnɛya, Ala ka o di u ma. O la n ko ni o ye sɛbɛli yɛrɛ ye sa, min bɛ farafinya yɛrɛ ɲɛfɔ sa, karamɔgɔbaw ka wulikajɔw kɔfɛ, o fana sɛbɛli in nana kɛ ɲinan yɛrɛ san 2017 in y'o san 68 ye. Sɛbɛli min kɛlen don k'a bɛɛ dafa kɔn, tubabuw sera, tubabuw dɛsɛra min na, sɛbɛli min sera k'o kɛ, arabuw dɛsɛra min na, sɛbɛli min sera k'o kɛ, ni o ye nko ye, ale kɔni de ka fanga bonyana kosɛbɛ. Sabula dɔ bɛna fɔ ko tubabuw dɛsɛra min na, tubabuw dɛsɛ ko ye mun ye? Tubabu sɛbɛli n'a ka senkolaya bɛɛ, U tɛ se ka arabukan sɛbɛn. N'i ye arabu arabu kumafɔla wele ka na ko a ka sɛbɛn tubabukan na, i b'a sɔrɔ a tubabu sɛbɛnli la, a tɛ faamuya fiyewu. Ɔ, kuranɛ yɛrɛ min jiginna k'a lana kiraba Mahamadu ma arabukan na, o yɔrɔ o ye fɛn valɛrimaba ye. Arabukan ye fɛn valɛrimaba ye sa dɛ, nka n'i y'a bila ka tubabukan sɛbɛn, masa min ye Ala ye, a bɛ dɛsɛ. Ɔ, min ye nko sɛbɛnli kɛ, o ye dɔ kɛ tubabukalan na, o ye dɔ kɛ arabukalan na. O de la a bɛ fɔ ten ko fiyentɔya, namaraya, kududennin, ale ye dɔ k'a bɛɛ la. Karamɔgɔ Solomana ye nin bɛɛ gɛlɛya dɔn ka na sɛbɛnli kɛ sa, sɛbɛnli min hali n'i sɔgɔsɔgɔra, a b'o sɛbɛn. O de ye nko in ye. O b'a yira k'a fɔ ni farafin tun bɛ kɔ, farafin kɔni bolila ka tɛmɛ ɲɛfɛ, sabula a kɛra ten de. N'a fɔra k'an ka taga, ɔ, k'aw to t'a la, k'aw ka segin, min bɛ kɔfɛ, o bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Ala k'an bɛn sababa ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an ye layidu min di aw ma, o layidu kelen in de don, k'a fɔ an na wele bila an ka nko karamɔgɔ muso dɔ ma bi tuguni, sabu mɔgɔw ko ɲɛ sumayara musow la nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ, k'a yira u la k'a fɔ nko karamɔgɔ musow fana, u bɛ wulikajɔ la su, u bɛ wulikajɔ la tile, walasa ka se ka nkoko in k'a lase aw ma, k'a yira u la k'a fɔ cɛw dɔrɔn tɛ dɛ, an balakaw fana b'a la. Bi an ye wele bila an ba ma, ni o ye Mayimuna Tarawele. Ale ye nko karamɔgɔ musoba ye bi, min ninnu kɛlen don ka tɔn yɛrɛ sigi Nfaya kɔnɔna na, k'a tɔgɔ da ko Ɲelenin tɔn. Yɔrɔ ni ɲelenin ko fɔra kaban, n y'a fɔ aw ye, aa ha, o kɔni o bɛ musow ka cɛsiri, jija, cɛladon ni dennadon, o bɛ o de kofɔ. Mayimuna Tarawele ma an ka kɛnɛ kan. Ne ba Mayimuna, i ni jɔ. Ala ka jɔ sabati, k'a wuruki, k'a banba, k'a to an ma. Sani an bɛ kuma daminɛ, Ala tɔgɔ la, ma hinɛ n'ale, hinɛ n'ale. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, ale min kɛra farala fɛ ka bɔ Ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ, an b'an sinsin kiraba Muhamadu kan, kisi ni nɛɛma b'a ye, ka foli di kanubaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Foli fanba yɛrɛ, o ye ta ye. An b'i fo ka teleso mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen, ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. An ko karamɔgɔmuso Mayimuna, bi ka na Sirifula jakanso la nɔ, ɲininkali min b'an bolo, o de ye ɲelenin tɔn. N'i ye ale kofɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen Aminata bɔra nɔ, a ye dɔw ɲɛfɔ a la. Nka n'i ko ɲelenin tɔn yɛrɛ sigira wuli mun kama? Wulikajɔ bɛ aw bolo wa? Aw ye wulikajɔ jumɛnw kɛ? Ɔ, nafa jumɛnw sɔrɔla o wulikajɔ la? N b'a fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la nin kɛnɛ kan. An ye wulikajɔ caman kɛ. Ɲelentɔn muso ye wulikajɔ caman kɛ. An taara Bomoli sugu la ka taga bɔ a musow ye. O ye sugu belebele. O ye sugu belebele. A musow farala ɲɔgɔn kan ka wele ci an ma k'an ka taa cogo min na, ko ka taa nkoko ɲɛfɔ u ɲɛna. An tagara ka taa ɲɛfɔ u ɲɛna, wa u ye faamuya caman fana sɔrɔ a la. A kɛra jamako dan ye, wa u y'a faamu fana an mago bɛ min na, parce que ni muso kɔni, ni musow farala ɲɔgɔn kan, an ka bamananw yɛrɛ ka kuma don ko mɔgɔ kelen hakili kelen de ko, wa ko mɔgɔ caman fana ko e hakili caman de. An taara ɲɛf'u ɲɛna, u y'a faamu. A dɔw yɛrɛ nana ka na bɔ an ye fana. An ma da o dɔrɔn ma dɛ, an ye yɔrɔ caman caman de kɛ. An da tɛna se o bɛɛ ma kɛnɛ kan. An ye yɔrɔ caman de kɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ nkoko la, wa an yɛrɛ bi baro yɛrɛ sigi a kan, ka tila tugun ka bɛɛ lajɛlen wele ka na nko ma. Ɲelentɔn muso, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an b'an seko kɛ cogoya min na, bɛɛ lajɛlen, muso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nkoko in faamuya cogoya min, an b'a fɛ k'an timinanja kosɛbɛ walasa bɛɛ ka a faamu. Wa an ye bɛɛ lajɛlen wele. An yɛrɛ ka yelen dukɛnɛmana na ye, an bɛ wele bila musow ma samedi o samedi, u ka na, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka hakilinaw falen falen kalan kan, cɛ ladon, du yɛrɛ, a bɛɛ lajɛlen b'a la, den ladon cogo, a bɛɛ lajɛlen de b'a la. Ɔ, an ye kafa dɔw bɔ komi ɲelenitɔn. N'i ye ɲelenitɔn yɛrɛ jateminɛ, a bɔra nfaya de kɔnɔna na. Nfaya musow de farala ɲɔgɔn kan ka ɲelenitɔn in sigi. Ɔ, nin y'o kafa de ye, nin y'o kafa de ye an bolo. N bɛ kafa kɔnɔ. Ko caman bɛ kafa in kɔnɔ. N'i ye an ka jamana ninnu ta, n'i ye an ka wali jamana ninnu ta, Ameriki b'o la, Faransi b'o la, Itali b'o la, olu musow de sɛbɛsɛbɛnnen bɛ an ka nin kɔnɔ, minnu sera ka waleya ta ka kalan u yɛrɛ fakan na, wa ka kɛ kodɔnnaba ye, ka tila tugun ka baara k'a la. Ɔ, an bɛ an ka kodɔnnamusoba min fɔ sisan, o ye Doranji Elizabeth. O ye Alimaɲi ka muso de ye. O muso in, o ye Alimaɲi ka muso lɔnkotigiba de ye. Ale bangena san 1715 ka sa san 1762. Ɔ, ale tun ye, walikan na u b'a fɔ ko médecin, dɔgɔtɔrɔ. Ale tun ye dɔgɔtɔrɔ de ye. Ɔ, a dɔnna a simikan de la, wa a ye kalan kɛ a simikan fana de la. Ɔ, n'i y'a ta k'a jateminɛ, fɔlɔ an tun b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ tun tɛ fɔlɔ. N'i y'an ka fɔlɔ-fɔlɔ maakɔrɔw ɲininka, i tun bɛ taa sɔrɔ muso bi ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ so de kɔnɔ, a tɛ taa i dɔgɔtɔrɔso la. Mais n'i y'a ye bi, ni an yɛrɛ ma walikan kalan, n'i ka maa banana, f'i ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. O ye tiɲɛ ye, nka an yɛrɛ ka farafin yiriw, hali sini a b'a la ka baara kɛ, hali sini a b'a la ka baara kɛ. Ɔ, nin dɔnna n'a ka kan de ye. Munna an yɛrɛ ka nko in na, dɔgɔtɔrɔya kalan a bɛ se ka k'a la ka ɲɛ, ka furakɛli fana k'a la ka ɲɛ? Muso k'u den na doncogo ni fɛnw dɔn. A bɛɛ de b'a la. Hali n'i ye an yɛrɛ musow ta k'a jateminɛ, an ka na silamɛya hukumu kɔnɔna na, an ka hakɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ yen, a bɛɛ lajɛlen de ye dɔnfɛn ye. Muso ni hakɛ min kan ka furu kɔnɔ, komi cɛ yɛrɛ ni hakɛ min kan ka furu kɔnɔ, a tɛ i b'a fɔ n'i y'a kalan kan wɛrɛ la ko o dɔrɔn de minɛnen don kan. I bɛ se k'a kalan an ka nko yɛrɛ la, a bɛ faamuya, i b'a faamu faamu cogo bɛɛ lajɛlen na. O de kama an bɛ welewele da da musow ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, u ka na an ka hakilina fara ɲɔgɔn kan. Hali an ka sin di cogo min filɛ den ma, a bɛɛ lajɛlen kafa de bɔlen bɛ ɲɛlɛnitɔn musow bolo k'a bila an b'a feere. Sin ka kan ka di den ma wagati min na su kɔnɔna na, den ka kan ka sin min wagati jumɛn na, den ka kan ka lafiya wagati jumɛn na. Ɔ, mais n'i y'a muso dɔw ye, an bɛ sin di den ma kuma dɔ fo den yɛrɛ bɛ fɔɔnɔ. Yɔrɔ a bɛ kɛ baara ye. Foyi tɛ mɔgɔ adamaden bɔ nɔgɔ la ni dɔnni tɛ. Musow, f'an ka kalan kɛ, an ka kalan, o de ka ɲi. Wa n'an kalanna, an ka fɛn bɛɛ lajɛlen de b'o la. Wa n'i y'a muso yɛrɛ ka, i b'a dɔn an ka pariw ka ca, i bɛ taga sɔrɔ an ka kow, an ka dalakow n'an ka tabaliw, i bɛ taga sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen de kɛlen don ni tɛrɛn-tɛrɛnninw ye ten. Ɔ, mun y'a s'an ma? Dɔnni ɲinibaliya de don. Musow, f'an ka dɔnni ɲini. Kalan pɛridi tɛ dɔnni fan si la, nka an bɛ wele de kɛ ka na musow ma, u ka na an ka nko kalan. Ne bolo, an ka laban de b'o la dɛ. I tɛ foyi ye walikan na k'a tɛ se ka na an yɛrɛ ka kan na, n'o ye an ka nko sɛbɛnni ye. A kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a la. Wa n'i y'an ka ɲɛlɛnitɔn musow ta k'a jateminɛ, i bɛ taga sɔrɔ kerecɛn b'an na, silamɛ b'an na. Donc diinɛ ko tɛ. Diinɛ ko tɛ. N'i ye nkogo yɛrɛ ta k'a jateminɛ, diinɛ ko tɛ nkogo ye. An bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nko kɔnɔ. Donc f'an k'a jateminɛ ko diinɛ ko tɛ. An ka jamana a bɛ se ka kuma an yɛrɛ fa, an yɛrɛ ka si min kan na cogo di? N'i y'an ka journaliw ta k'u jateminɛ, i bɛ taa sɔrɔ maa 10 de bɛ sigi journal kɔrɔ, a b'a la ka journal lajɛ. Mais ni journal banna, e ka ɲininkali kɛ bani ko ne ko ko yɔrɔnin jumɛn de fɔra nin yɔrɔnin na, i bɛ taa sɔrɔ maa 100 bɛ journal lajɛ, min y'a faamu a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, n'i ye maa naani sɔrɔ, o ye caman ye. Ɔ, n'o y'a sɔrɔ a b'a la ka fɔ an si min kan na dun, a bɛ faamu. O de kama ne b'a fɔ an musow, an ka kalan. Kalan dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ muso la. Wa ni muso kalanna, ne b'a fɔ n k'o ye jamana yɛrɛ de kalan ye. An k'an timinanja. Ɲɛlɛnitɔn ma sigi fosi kama ni musow ka cɛsiri tɛ ani timinanja, ani an ka kodɔn ɲɛɲini k'a dɔn, ani an k'an ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn fana. Wa k'a fɔ ko minnu ye walikan kalan k'an t'u wele ka na an yɛrɛ kun ma, o tɛ. An ma kalansi lagosi, kalan bɛɛ ka ɲi. Nka i ye kalan o kalan kɛ, i jija i k'i i fa kan kalan ka fara a kan, n'o ye n ko ye. Sinon an ma kalan lagosi dɛ, kalan bɛɛ de ka ɲi. Nka walikan kalan tɛ baasi ye dɛ, nka i yɛrɛ, i k'i yɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ dɔn, o de ka ɲi. N'i y'anw ka kafa in na i ko ɲɛlɛni tɔn, i bɛ taa sɔrɔ ɲɛlɛni a ye baara de kɛ. Ɲɛlɛni tun ye cikɛla masa de ye. Ɔ, anw minnu bɛ yan bi, anw tele ma bɛn ni cikɛ tele ye, mais a bɛ yen dɛ. Mais i bɛ taa sɔrɔ anw bidenw, an ka sɛnɛ man ca. Mais n'an ye dɔnni ɲɛɲini, ni dɔnni b'i bolo, hali muso furu kɔnɔ, ni dɔnni ɲɛnama b'i bolo, cɛ ni muso ka hakɛ kan, i bɛ se i ka furu bato cogo la. Mais a bɛ kɛ mun kama? F'i ka dɔnni de ɲɛɲini. I bɛ taa sɔrɔ furusa a ka ca musolakaw de kunda, parce que an b'an sinsin musow de kan. Muso de kan ka muɲu furu kɔnɔ, ka tila tugun ka sabali. A bɛɛ ka k'i la, a bɛɛ ka fɔ i ma, mais o tɛ se ka kɛ cogo si la f'i ka kalan, f'i ka dɔnni ɲɛɲini, ka dɔnni dɔn. Wa a bɛɛ lajɛlen ɲinini tɔn musow y'a bɛɛ lajɛlen de ɲini k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogoya min na an muso an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min. Wa an ka na, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔgɔ nafa. Awa, an filɛbagaw, yɔrɔ aw ye faamuyali caman sɔrɔ Mayimuna Tarawele ka kɔrɔfɔ ninnu na. An bɛ Nko ka lase de kɛnɛ kan. An y'a fɔ aw ye, cɛ bɛ kɛnɛ min kan, muso bɛ o kɛnɛ kan. An ka nko karamɔgɔ musow k'aw fana wele bi ka na aw fana ka aw lamɛn. A bɛ nafa min ɲa aw yɛrɛ b'o i bɛ k'o sɔrɔ kaban, sabula mɔgɔ caman kun sigira k'a fɔ a ko n ko ye sigi cɛlakaw ta tɛ, nka u y'a dɔn sisan k'a fɔ musow fana b'a la, minnu fana ni u fana bɛ se ka faamuyali di mɔgɔ ba yirika ma. Mayimuna, i y'a fɔ ɲɛlɛnin tɔn a sigira, a bɛ ka sanga musobaw de ma diɲɛ kɔnɔ, minnu ye wulikajɔ kɛ, minnu ye tɔgɔbaw sɔrɔ, tɔgɔ fu tɛ, minnu ye tɔgɔbaw sɔrɔ u ka baara kɛko ɲumanw na. I da sera yɔrɔ dɔ ma sisan, i y'a fɔ musow ka furusa ka ca, muso furusa ka ca kosɛbɛ. N'i y'a lajɛ, a bi bɛ muso de kan, sabula n'a fɔra i ye den dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, i bɔra o kunna, i taara yɔrɔ wɛrɛ, i ye den dɔ sɔrɔ, o bɔra o kunna, i taara yɔrɔ, i ye den dɔ sɔrɔ, i bɔra o kunna. Aa, o ye bi ye dɛ. Ɔ, nka aw bɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka nin bɛɛ furakɛ. A ka ɲɛlɛnin tɔn in, sisan alhamdulilayi, san kelen ni dɔɔni bi, aw bɛ wulikajɔ la. Jama dɔ b'aw bolo, aw ye jama dɔ b'aw bolo wa? Ani i y'a fɔ i ye hakɛ ko min fɔ, i n'a fɔ cɛ ka hakɛ ye nin ye, muso ka hakɛ ye nin ye, kurukanfu ka furu sariya yɛrɛ ko cogo jumɛn na, a b'a la ka o walanda ninnu fana kɛ muso, a ka muso a ye minnu fara ɲɔgɔn kan, a b'a la ka o ko olu kun wa? Ani ka o kafa ninnu ani dennadon ni siminko ɲuman ninnu, a b'a la ka o ɲɛ yira u la nɔgɔya bolo ma wa? N'i y'a ye ne ko n ko an musow bi furusa ka ca, a mana gɛlɛya cogo o cogo, a bɛɛ lajɛlen ye an musow de. I bɛ bɔ nin cɛ in kun bi, i bɛ taa min kun, i t'o dɔn. Donc muso bɛ se ka furusa yɔrɔ caman de kɛ, mais n'a cayara dɔrɔn, dɔ bɛ f'i yɛrɛ ma. Wa i bɛ se ka k'i jo fana kan dɛ, nka n'a cayara, dɔ bɛ f'i yɛrɛ ma. Ɔ, donc ɲɛlɛnitɔn musow, an ma foyi to, an ma foyi to an musolakaw ye. Sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, anw yɛrɛ ye musow de ye. Sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, anw bɛ musow laɲini ka na hɛrɛ de ma, an b'u laɲini ka na hɛrɛ de ma. An sigi o sigi, an bɛ musow ladi furu kɔnɔna na. Wa hali denw ka simi cogo min filɛ nin ye, a bɛɛ lajɛlen kafa de b'an bolo. Hali hakɛ in, a bɛɛ lajɛlen kafa de b'anw bolo pour que ka musow kalan a la. Faut que f'an ka kalan de kɛ. Mais n'i mana n ko kɔnɔna na, e b'a dɔn cogo di? Yɔrɔ dɔn cogo t'a la. Donc fo i ka na de, an ka fara ɲɔgɔn kan. A bɛ se ka kɛ ni e nana, e fana b'i ka hakilina kumababa, e b'o fara an ta fitinin kan. O la an bɛ jɛ, an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sinon ne y'o de fɔ, n ko tɔn in, ɲɛlɛnin tɔn in, a ma dabɔ diinɛ ko kama. N y'o de fɔ, n ko chrétien b'a la, i t'a sɔrɔ silamɛ b'a kɔnɔ, n t'a la yɛrɛ, a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ. Mais an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n ko de kɔnɔna na, n'o ye an fa kan ye. O de kama an bɛ wele da muso ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, k'u ka na an ka kalan. Hali an bɛ karali kɛ, karali kɛyɔrɔ b'an bolo. Musow bɛ kalali kɛ, n'i tilara, i ka diplôme bɛ d'i ma. Awɔ, wa a tɛ kala foyi la ni n ko tɛ. N'i taara dɔrɔn, i b'a daminɛ o de la. A bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de, ko dɔɔni dɔɔni, ale tɛ tɔ to ko foyi la. I bɛ taa sɔrɔ an musolaka dɔw bɛ yen, n'an si ye waatinin sɔrɔ dɔrɔn, an b'a fɔ ko anw hakili tɛ baara kɛ bilen, k'an tɛ se ka kalan bilen. K'a sɔrɔ o tɛ dɛ. E ka na bani, i bɛ taga sɔrɔ an yɛrɛ ka kalanyɔrɔ in na, i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔbaw bɛ yen, u si ka ca ni san 60 ye, nka u b'a la kan k'o kalan, o bɛ k'a faamu, parce que a sɛbɛn sun ɲalamanko. I bɛ kalo 3 k'a la, ka kalo 6 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ka san kɛ, i bɛ taa n'i bila dɔn. Ne yɛrɛ b'a fɔ, i bɛ kalo kelen kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ se ka kuranɛ da k'a kalan i yɛrɛ ye. Yɔrɔ n'an y'an timinandiya o la, an musow, an bɛna nɔbɔ ko la. O de kama an bɛ welewele da musow ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, f'u ka na an ka kalan de kɛ, u ka na an ka kalan kɛ. An ma muso bɔ muso la, an ye bɛɛ lajɛlen de wele. Wa An bɛ baara fana kɛ, i n'a fɔ galadon b'o la, i n'a fɔ fini dilan b'o la, ka nko sɛbɛnni yɛrɛ tapeya a kan. Wa maa si yɛrɛ t'a kɛ dɛ, an musow yɛrɛ de b'a kɛ. N'i y'a jateminɛ, fɔlɔ gala tun tɛ yen, mais galafini tun bɛ don, a tun bɛ don, mais a tun bɛ dilan cogo di? A tun bɛ dilan n'an ka yiriw de. Wa an ka gwara dɔ yɛrɛ senfɛ, an y'a fini dilan. Wa maa si m'a dilan, an yɛrɛ de musow y'a dilan. An taara fini san sugu la, ka taa fura tigɛ ka n'a tobi k'a don a la, ka tila tugun ka nko sɛbɛnni tape a kan. Yɔrɔ n'i ma ko o ko, n'i ma ɲɛɲini, i t'a ɲɛdɔn. O de kama an bɛ welewele bila kɛ musow ye, u ka na Ɲeleni tɔn kɔnɔna na, an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awa, filɛlikɛbagaw, a ye wasa sɔrɔ Mayimuna Tarawele ka kɔrɔfɔ la. An bɛ taa fan fɛ, kɔrɔfɔ laban ani folikan min b'a bolo yanni jɛmu wɛrɛ cɛ, sabu n y'a dɔn an balakaw filɛbagaw yɔrɔ, an balakaw ka jɛmukan tɛna dan nin ma dɛ. A bɛ i n'a fɔ nin diyara u ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ma, an na to ka an balakaw fana wele ka na kɛnɛ in kan, a tɛna to cɛw dɔrɔn ma. Aw ni jɔ, an bɛ taa Mayimuna Tarawele fan fɛ, a k'a ka foli ani kɔrɔfɔ laban fɔ yanni sigili wɛrɛ cɛ. Ayiwa, ne ka kuma laban ye min ye dɔrɔn, Kɔngɔ ja, o de ye hali bi ka weleweleda kɛ musow ye, u ka na an ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la. Ka tila tugun ka foli di n ko kalanden ni n ko karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di Ɲeleni tɔn musow bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di teleso in mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di an ka karamɔgɔ yɛrɛ ma. An bɛ foli ta k'a d'a ma nin waati in na, k'a fɔ ko musow, ko musoya tɛ kolankolon ye, ko musonin kolon de ye musoya kɛ mɔnɛ ye. An ka na an ka kalan kɛ. N'an kalanna, an bɛ fɛn dɔn, wa an bɛ ko dɔn. U k'a lajɛ, u ka na an ka kalan kɛ, o de ka ɲi. I ni jɔ. Ala ka jɔ sabati, k'a wuruki, k'a banba, k'a to a ma. Awa, an filɛbagaw hakili la, a ye wasa sɔrɔ nin jɛmukan in na ani dɔgɔkun tɛmɛnen jɛmukan, ni o ye fɛn min ye Aminata Kulubali nana jɛmukan min kɛ, ani bi Mariam Mayimuna Tarawele ale ka jɛmukan. U bɛɛ tun bɛ ka kuma Ɲeleni tɔn kɔnɔna baara minnu bɛ u bolo. A ka di an ye fɛnɛ musokuluw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin dɔnni ɲini de ma, nka musokulu kana fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin wari ɲini ma, sabu wari ani mɔgɔ, o bɛɛ lajɛlen ye dɔnnibaga de ta ye. A faamuna? Wari ani mɔgɔ, o bɛɛ lajɛlen ye dɔnnibaga de ta ye, sabula ni dɔnnibaga ko mɔgɔw ma k'u ka na, aa, mɔgɔw b'a fɔ aa ko jɔn y'an wele tan? Aa, ko karamɔgɔba in de y'an wele, an bɛɛ bɛ taga. An bɛ taa mun kama? Dɔnni min b'a la. Ni waritigi y'an wele, an bɛɛ bɛ taa waritigi ka wele la. K'an to waritigi fɛ yen, n'a fɔra ko karamɔgɔba y'an wele, an bɛɛ bɛ, an ni waritigi bɛɛ bɛ cɛ ka taa karamɔgɔba fɛ yen. O kɔrɔ ye dɔnni, ni a fɔra dɔrɔn ko wari ni dɔnni jɔn ka bon, i bɛ nin de da ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn. Ni waritigi y'an wele ka taa, a bɛ ka wari d'an ma. A fɔra ko karamɔgɔba dɔ ko k'an ka taa sisan, aa, an b'ale, ale n'a ka wari bɛɛ, ale yɛrɛ bɛ kɔn an ɲɛ ye. O kɔrɔ ye an kan ka dɔnni de ɲini, ka wari ɲini kɛ dɔnni sɔrɔlen kɔfɛ, o de b'a nafa kosɛbɛ. Hakili la, nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ bi. Nka kuma bɛɛ an b'o de fɔ, n ko ka lase in kun ye min ye, o de ye aw k'a faamuya dɔrɔn k'a fɔ sɛbɛnni min bɛ an bolo, ni o ye nko sɛbɛnni in ye, an tɛ ka tubabu sɛbɛnni lagosi, an tɛ ka arabu sɛbɛnni lagosi. Nka san 20 tubabu kalan, i tɛ se ka foyi ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Kalo 2 nko kalan, i bɛ se ka kɛ nko karamɔgɔ ye. Aa, jumɛn de ka nɔgɔ i ma? San 20 diinɛ ɲɛɲini, i tɛ se ka jɛnɛba ko. Bi ko ma aw dɔw bila seli la aw ka misiriw kɔnɔ bilen dɛ. Wa fitiri ni safo cɛ, wajilikɛlaw bɛ wajili kɛ, nka i b'a sɔrɔ n'a fɔra hali ka jɛnɛba kocogo ɲɛfɔ walima ka cɛ ladon cogo yɛrɛ ɲɛfɔ, i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman tɛ se. Ɔ, kalo 1 nko kalan bɛ se ka min faamuya ni a kodɔn si ma. Wele kun ye nin de ye, sabula an ka mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ten ko kanko tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. Lase bɛɛ kun ye o de ye. An na fɛn o fɛn kɛ, kan sɛbɛnni min bɛ yen, n'o y'an yɛrɛ fa kan ye, ni a ka nɔgɔn ni ji minni ye, ni o ye nko ye, ka mɔgɔw wele ka taa o ma. Sirifila Jakanso filɛbagaw, nin bɛ dan sigi bi lase la. An bɛ an ka jamana kɔnɔna ni kɔkan mɔgɔw, tungan kɔnɔ mɔgɔw, an bɛ aw bɛɛ fo k'a fɔ aw ni filɛli ɲuman, aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Ni Ala sɔnna ma, dɔgɔkun wɛrɛ an na kɛ yan nɔ ka se ka ko tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ, mari ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Ala ka sigili wɛrɛ yira an na.